Sigato la tiganja fagolo ni be Bamako bi jega fola me i jo itaye bore ni ansigilen kunafoni balan keneka ambe bela jele foka bela jele wala nyamando bela jele ga fo kunafoni balan jo kun kono shin durudo tarata eni ne be ben ninga ndado seben fro kono kumala bi daga sebe koro sonso nimbe bara ntege masaba barako nege karafe jurube ame jakti bolo eni ne tengulu no nyona kuma so norolin bayin kono lame baw kufo ku wala nyamando maliko no maliko kam mamunu fana buka fiet turugala munumunu ka bilana bawari ambu bela jelen foku wale nyuman don bela jelen e ko todi ka fo media ka fiya bon o bibe wajibate namu nego bala to ko beti bawar tarawre jona ne ben tiga do le pays fasirba no ye Birima Gindo bawar tarawre ako farafinat le bien enfant a global mbe bawar tarawre minye sanfla konona na jamana kuntigi saba otara fasirba ko ako ni ye jatemina ke malidon de wulila dondo ninga wuliga joke utukalo do klimwa wartarwere minye anga jamana kuntigi koro ninka yira ka fo ka desara jamana koro no ye Ibrahim Boubacar Keita ye aka walanseme mamunun karo wuliga jo barake bay ode M5RP anu deme jekulu to fasirba ko o wuli nin kera koye wari minye ankara fe jamana ulu fena unyema da jamana ma sabu niya laje gelamu be Mali kono o gela kelen o be Burkina Faso o gela kelen be Niger ka fena ka no ye bamanche wale dongo do bamanchu de be finitigala ko ningena karaba u be tata do dugula u be baga dugudo ma bawtorobere kini ani yira na be belajele dusukuna amba ke tugo de nyema munu be waklita na wa minye jamana na totan wa bawtorobere amanya min ko jamana don ye Ibrahim Boubacar Keita cheka boy fasiriba ko ibeka ale bole jamana kuntigala surasu ulu nana no ye colonel durie wartarode minye mbandaw ye bori sedaw kala inu konnala okuma ale ko nintara ninga ale ke masake ye ninga premier ministre wara ta ko kay no muktar wani fasiriba ko minen da jengano lu fena bolo surasu munu ulu ta ko ke jamana kuntigi o surasu kelon ya yira ka fo kubu jonu yere ye okuma sabo kulu de ni mafla wele nin ku bla o joro kono wartarode kutunu sigi ka chieni ketolo laje okuma malidon sako fɛn ye o kuma ko alibi ko baraw manganiya o kuma kulu kɛmɛ ka fɛn minnu labɛn o kuma o bɛn'o boloda ka ɲɛsin malidenw ma n'o ye Mali ka basigi Mali ka kelenya fasiriba ko a ko an b'o sigi kɔnɔna la samasamaniw bɛ senna Mali ɲɛmaw ni CEDEAO ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar Traoré filanan nana bila ko la n'o ye Laginɛkaw ka masakɛ professeur Alpha Condé min ye professeur Alpha Condé ye Boubacar Traoré ye colonel Mamadi Doumbouya o n'a ka cɛdenw fana wulila ni k'o senkɔrɔma cɛ Boubacar Traoré an bɛ don min na ko bɛ o bɛ furakɛli yɛrɛ la fasiriba ko olu fana ka kuma kɛra mun ye min ye jamana kuntigi ye Laginɛkaw fɛ k'a dɛsɛra jamana kɔrɔ a y'u ka jamana sariya sun yɛlɛma ni k'i gɔngan jakoya manda sabanan ye min ma bɛn jamanadenw ma Boubacar Traoré ko ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wele ko nɔ tɛ k'a y'a seko n'a damayira kɛ Laginɛ ko la fasiriba ko min ye kunu tile ye Boubacar kunkan wɛrɛ mɛnna CEDEAO jamana 15 ni ɲɔgɔn cɛ Roch Marc Christian Kaboré n'o ye Burkina Faso masakɛ ye Boubacar Traoré jamanadenw wulila k'o fana ka fanga dafiri po fasiriba ko Boubacar Traoré nin y'a kalo damadɔ ye dongo don mankan bɛ Burkina Faso kɔnɔ Roch Marc Christian Kaboré a bɛra ta i dɛsɛra wa ni dun dɛsɛra i ti walan sɛmɛ sabu anw ɲɛ bɛ min na o kɔni ye ka dɛsɛ ye min ye jamana kuntigi a bɛ ka banban yɛlɛma bɛ ka don premier ministre kunda o n'a ta o ta kɛlɛkɛcɛw ka ministre Boubacar Traoré o man golofa fasiriba ko dugudenw kɔni'u ɲɛmada jamana in ma ko malidenw ye wulikajɔ min kɛ ka kokura natu ka jamana in kɔnɔ o kuma ko ni Roch fana mi i jɔ a jɔyɔrɔ la Boubacar Traoré k'u b'a ta kɛ malidenw ta ɲɔgɔnna ye ayiwa a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye dɛ force d'entente de la CEDEAO olu tun bɛ min o m'a fɔ ko n'anw ma an ka sɔrɔsiw ma taa ka bɔ fanga na ko b'o wuli k'u kun da an ka jamana kan ti mago la sa Boubacar Traoré fasiriba n'o ye Birima Gindo ye a ko kunu kunkan mun bɔra Burkina Faso o de ye jamana kuntigi n'o ye Roch Marc Christian Kaboré ale min nana jamana kuntigiya la san 2015 min ye san 2022 kunu o kalo tile 24 a yɛrɛ ye dɔ dun Buwa Jabate kabi a si san 27 donna administration kɔnɔ a ye dɔ kɛ a ye dɔ dun kojugu fasiriba ko Boubacar min ye kunu ye ntanan gosilen ko CEDEAO jamana masakɛ sabanan dugudenw wulila o nɔfɛ
min ye masakɛ tɔw ye Boubacar Traoré kunu ma kilila fana dun Boubacar Traoré a caman bɛ u ma siw ka masakɛ siyɔrɔ la Boubacar Traoré ka sababu kɛ kamana gan ye o kuma min ye ni jamana olu jɔ u jɔyɔrɔ la anw ka jamana ta bɛna kɛ cogo di min ye Mali gɛlɛya min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'o ye Bamanan wale o kelen bɛ Mohamed Bazoum fɛ Niger min ye Mohamed Bazoum a bɛ cogo di bi Boubacar Traoré ko a bara ta k'a ka kɛcogo dɔn wa kabi nin ko in daminɛna a bana ka palais la a bɛ taa sifa wɛrɛ de fɛ sisan o kɔni ye wajibi e de ye cɛkunyakan fɔ an ka jamana kɔnɔ fanga bɛ jamanadenw de la koyi an ka taa sa marakaw ko ten waati kan Birahima Gindo ko a ko min ye jamanakuntigi caman bɛ yen n'u tun b'a dɔn u t'u da don Maliko la sabu Malidenw ye wulikajɔ min kɛ a ko filɛ dɛ Malidenw ye cɛfarinya min kɛ Boubacar Traoré min ye Malidenw ye taasira ɲuman min bila jamana tɔw kɔrɔ a ko min kɔni o taasira in kɔni maaw bɛ sɔn k'o ladege dɛ a ko Konowarigaw ka masakɛ Alassane Dramane Ouattara Ado a kan ka jɔrɔ han k'a ye labɛn belebele sabati a ka garde kunda o si tɛ foyi ye fanga bɛ dugudenw de la kana siga peuple n'u ko k'u bɛ ko b'a kɛ Boubacar Traoré min ye cɛkɔrɔba ye Nana Kifuru Ado k'a fana kamana gannen bɛ a man ka kamana gan a fana kamana gannen bɛ Boubacar Traoré n'i ye farafinna masakɛw lajɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ kamana gan na maa ti kocogo dɔn Mali ta tɛmɛnen kɔfɛ an fana ka jamanadenw bɛ n'u ɲɛsin anw ma wa a ko siga kɔni tɛ min na o tuma min ye tako 4nan ye Boubacar k'o bɛ kɛ dɛ o bɛ kɛ dɛ kana siga wa a bɛ fɔlɔ yɔrɔ min na kana taa wolofaw ka jamana kan dɛ a bɛ fɔlɔ Abidjan na kana siga a ka girin dɛ a ka girin dɛ u bɛ se ka taa n'a ye ale sigira min nɔ na min y'a tɛgɛ don a la o tɛ o foyi bɔ an ye wa o kuma girin n'ale ye wa o tɛmɛlen kɔfɛ maa min kun ka girin o bɛɛ la farafinna yan o tɛ Umaru Bongo ye wa o ma bɔ a la maa ma se k'olu bɔ a la saya de olu bɔ a la a bɛ bɔ a la o foyi bɔ a la kana siga saya ye Umaru Bongo bɔ a la Boubacar Traoré Fasiriba ko a ko CEDEAO maaw kɛn bɛ ka karankɛda minnu suwa Mali da la ni ka tila k'u bolodengɔni yigiyigi Malidenw ɲɛkɔrɔ min ye Burukina o bɛna mun de fɔ olu ye o tuma u bɛna mun de ta k'olu fana sɛgɛrɛ a bara ta ko CEDEAO kɔni bɛ kamana gan na bi koyi Boubacar ni Ala ma kunnaja min kɔni yafaden o bɛ sɔn ka ɲɛsin Mali ma dɛ sabu min ye Mali ta ye ko n'u tun b'a dɔn u t'a kɛ fiyewu ni kɔni fiɲɛ kura dɔ de wulilen farafinna tile fan fɛ maa t'a labancogo dɔn kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ Birahima Gindo ale ka sɛbɛnni don Bojabate ko maa min ka saraka ma bɔ Bamako la danganda sigili bɛ k'i ma wajibi ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Sɔrɔ de Bamako Sɔrɔ de Bamako i da tula wulikajɔ min na jamanadenw fɛ anw da fɛ jamana dɔ n'o ye Burkina faso ye e ko a ko a daminɛna ka bi kari tɛmɛlen n'i y'a ta k'a lajɛ kari su k'a dugujɛ ntɛnɛn na ba ye k'a fɔ wulikajɔw kɔni sabati la finitigilakaw fɛ minnu kɔni y'u ka ɲɛmaya ta ni k'a di colonel Paul Henri Sadaogo Damiba ma min kɔni y'a jira k'a fɔ olu na kan tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ jamana bɛ bisi basa min na n'o ye Burkina faso jamana ye o bɛ se ka wuli ka jɔ a sen fila kan cogo min na wa a kɛla sabu ye u ka se ka u ka finitigilakaw bɛɛ lajɛlen jaso tɔnba kelen na n'o jɛkulu ni k'o to a da ko mouvement patriotique pour la sauvegarde de la restauration n'i y'a ta k'a lajɛ dalaturu ani bakurunba la o de ye MPSR ye u kɔni y'a jira k'a fɔ u ka jɛkulu a nakun ye fɛn min ye u ye dansigi min kɛ Roch Marc Christian Kabore n'o ye Burkina jamanakuntigi ye o ka fanga na ko ale bɛ se ka wele sa ko jamanakuntigi kɔrɔ bawo min ye a ka baara bila ye k'a jira k'a fɔ n tɛ jamanakuntigi ye tugun a y'o sɛbɛn ni k'o sɛbɛn ni ka o tɛgɛ nɔ bila k'a jira kunun ko k'a fɔ min kɔni ye ale kɔni sen bɔra Burkina jamanakuntigiya la min ye a ka latɛmɛ finitigilaka ninnu ma finitigilaka ninnu kɔni bɛ wuli ka jɔ la o y'a jira k'a fɔ k'a minɛ karido ka na bugɔ kunun ko ntɛnɛn na i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ min n'o sabatila u fɛ u ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ waasa Roch Marc Christian Kabore min kun ye Burkina jamanakuntigi ye a bɛ se ka bɔ fanga na k'a sɔrɔ a ma kɛ joli bɔn ye ko maa ni ma to a la wa joli yɛrɛ o ma bɔn Burkina kɔnɔna na joli ma bɔn sɔrɔsiw ko ten dɛ o ye communiqué de kɛ laseli min n'a kalanna u yɛrɛ ka jabaranin na n'o y'u ka télévision nationale ye an ye joli kɔni ye mobili dɔ kɔnɔ dɛ bon e yɛrɛ fana sa i b'i yɛrɛ k'i b'a fɔ i tɛ ko kalama ni min fɔra i ye t'o minɛ ka tɛmɛ n'a ye e delila n'a ma bɔ ala anw yɛrɛ ta in kɛ a ma fɔ ko joli ma bɔn wa maa dɔw fan dɔw ma kari wa o kɛra communiqué kalan dɔ la a ma fɔ ko maa ma bana wa Laginɛ ta fɛnɛ ko maa ma bana maa bana na yen dɛ o kɔni o jira la bɛɛ la maa dɔw kunkolo jira la olu kɔni nɛgɛden de olu bɔ a la marifatigiw ka marifa ta
ka marifa ci ko mama bana hey ka gele mi ye nin jɛkulu ye n'o ye mouvement patriotique pour la sauvegarder la restauration ye o kɔni ye a jira k'a fɔ maa min b'u ɲɛmaya la bibi na Burkina Faso Roch Marc Christian Kabore ka fanga dafirilen kɔ o de ye lieutenant colonel Paul Henri Sadaogo Damiba ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ o ni Burkina ni jamana wɛrɛ minnu kɔni bɛ baara la ka kɔrɔ ko baara in ko tɛmɛ bɛ kɛ ni a ye wa o kɔni ka jamana ko a na baara boloda ka ɲɛsin o jamanaw bɛɛ lajɛlen ma filaninteriya min bɛ Burkina ni a dɛmɛbagajɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ka taa se communauté internationale jamana wɛrɛw ma ko bɛɛ lajɛlen bɛ to a nɔ na ko nka ko bibi in na min y'o ka constitution ye n'o ye Burkina Faso jamana sariya sunba ye o kɔni o dulola fɔlɔ baara b'a la ka kɛ ni finitigilaka ninnu yɛrɛ hakilina ye o ko waati ni don natɔw kɔnɔna na u bɛ n'u hakili jagabɔ jamana in a kan ka boloda cogo minnu na ani jamana in yɛrɛ sɔrɔdasiw mako bɛ fɛn minnu na waasa min ye bamaja wale o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na cogo min na o n'o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye lieutenant colonel ye n'o o ye lieutenant colonel Paul Henri Sadaogo Damiba ye ale kɔni n'a nɔfɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ni sɔrɔdasilakaw n'o ye finitigilakaw ye Burkina Faso bɛɛ lajɛlen kɔni tɛgɛ di mɛ ɲɔgɔn ma wa u y'a jira fana k'a fɔ min ye jamanadenw ka hami ye o n'o ta bolo la waasa min ye jamana ye a bɛ se ka kolosuma cogo min na bamajɛ wale bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔna na cogo min na o y'olu nakan ye o hamina ye o ye maa bɛ se ka i yɛrɛ ɲininka ko yalima u bɛ fɛ k'u ɲɛmada anw ka jamana taabolo ma wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Baba Dambele ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ maa kɔni b'i sigi sa ka ko ye ni k'a taafan lajɛ n'o tɛ maa hakili juru carilenw kɔni y'a jira k'a fɔ min ye ni maa kofɔlen ninnu ye u kɛlen kɔ ka dansigi kɛ jamanakuntigi kɔrɔ ka fanga na n'o ye Roch Marc Christian Kabore ye u kɔni maa min n'o kɔni n'a jirala k'a fɔ k'a nɔ bɛ Thomas Sankara fagali la n'o ye général Gilbert Diendéré ye o kun bɛ kaso la o kɔni fɔlɔ la ka t'o fɔlɔ de bɔ ni ka na n'o ye kan kɔnɔna na maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima nin ye Blaise Compaoré n'a nɔfɛmɔgɔw segintɔla ye ka na fanga na wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ ko n'a tigɛla da o da la waati ni don nataw la o n'an faranfasiya ko fiɲɛ suru taabolo jatew minɛ cogo la nin ye mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ soir de Bamako kɔnɔna na Baba Dambele a ka fasiri don Baba Traoré yanni mɛntigɛ don min ye Burkinakaw ka jamana ye k'a to Haute Volta la u ka masakɛ galegale san 1959 o de Maurice Yamiago ale kelen dɔrɔn de kɛra coup d'état ma kɛ maa min na Maurice Yamiago n'o tɛ n'a bɔr'o la lieutenant colonel Bouakar Sangoulé u k'a ma ko Lamisana coup d'état kɛra ale la colonel Saïd Zerbo coup d'état kɛra ale la commandant Jean-Baptiste Ouédraogo coup d'état kɛra ale la capitaine Thomas Sankara coup d'état kɛra la n'o n'a ma anw ka jamana kɛ i b'a fɔ coup d'état ma deli ka kɛ capitaine Blaise Compaoré coup d'état kɛra la o bɛ k'a la a mɛnna ye Michel Kafando coup d'état kɛra la Roch Marc Christian Kabore coup d'état kɛra la o kuma jamanakuntigi 9 mun bɛ yen o de ye lieutenant colonel Pori Ari ye o kuma ale de sigira kunun Baba Traoré ne bɛ n tigɛ don l'indicateur du renouveau fasiriba n'o ye OD ye OD a ko hali bi an ka to sira tɔ guwan Baba Traoré taa ni ka segin bana ti maa to a ko e sigi affaire Bakari Togola a ko mun de bɛ hali bi halisa wa fasiriba ko a ko min ye Bakari Togola hali bi a ma labila koyi Baba Traoré n'a b'a ka so sɛgɛnna fiɲɛ bɔ la Baba Traoré ko hali a tɛna mɛn tuguni wele bɛna bila ma ni ka taga a kɔ da ntɛnɛnna fasiriba ko a ye waati jan kɛ a kɔ bɛ ntɛnɛnna Baba Traoré e k'o bɛ bɔli kɛ de sabu jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛli baara minnu kɛra novembre kalo tile 29 tɛmɛnen ye Baba Traoré min ye deuxième session spéciale cour d'assises ye Baba Traoré u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ Bakari Togola ani maa minnu jalakilen bɛ Bakari Togola ale de tun ye APCAM président ba ye Baba Traoré min ye APCAM ye Mali sɛnɛkɛlaw ka jɛrɛjɛkuluba don u kungo fɔ yɔrɔ don san 2013 san 2019 Bakari Togola a ye nafolo baara minnu kɛ CFA wari miliyari 13 o de tɛmɛna ka cakɛyɔrɔ fɛ a ko min y'o CFA wari miliyari 13 n'a kɔnɔnfɛn ye Baba Traoré min kɔni ye CFA wari miliyari 9 ni miliyɔn 400 ye Baba Traoré ko nɔ ma ye o tununa Bakari Togola bolo o wari taara min n'a donna min da fɛ a sɛbɛnfura bɛ min Bakari a ka prévu bɛ min fasiriba ko de ma ye Bakari nɔfɛ Bakari jɔlen bari la Bakari ɲininkara Bakari Togola i ye wari dun wa i m'a dun Bakari ko k'a walahi k'a ni Ala cɛ a bilayi a talayi k'a ma dun a y'o de fɔ n m'a dun bi n m'a dun sini
ale kɔni kun bɛ ɲɛmaya la. Bakari Tarawele Fasiriba ko min ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye u ɲɛ bilenna u y'u kunjan sanfɛ u ye Bakari lajɛ ka tila ka segin ka Bakari ɲininka tuguni Bakari Togola nafolo min tun b'i ka dɛngɛnna kɔnɔ a kɛra cogo di a ko bilahi talahi ma dun. A bɛ jinɛw bolo. O tuma wari taara min. A bɛ jinɛw bolo. N kelen tun tɛ ɲɛmaa ye wa n kelen tun tɛ signature ye. Wari in bɛ jinɛw bolo. Wa maa min tun bɛ signature kɛ Bakari Tarawele ko dagosi de ka bon ko k'u ɲininka. Fasiriba ko Bakari o don in kama min ye Bakari Togola ye u y'u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ o tuma k'u ye Bakari lamɛn u y'a lajɛ o tuma k'a nɔ tɛ ko la ko ka Bakari labila ko a ko banna affaire banna. Mun y'a wuli tugun. Affaire bannen Bakari Togola min ye ministre de la justice ye ale kɔni sigi k'a la n'o ye Mamadu Kasoko ye a ko nin ko in tɛ se ka ban ten koyi maa minnu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ o tuma ko k'olu fana sɛgɛsɛgɛ mun na Bakari Togola ka affaire banna ka sɔrɔ e kisɛ ma dɔn a ko la mun na Bakari ma jɔn ko Ala fɔ. E yɛrɛ ɲuman ko n'a ma jɔ ni di olu ma. Maa ti ko cogo dɔn dɛ an kana fɛn fɔ la sabu o ma kan ɲɛna. Ayiwa Bakari Tarawele Fasiriba ko a ko min ye Bakari Togola tɛna se ka bila nin cogoya in na koyi ministre Kasoke ko min kɔni ye cour d'appel ye k'u ka wuli ka jɔ kɛrɛnkɛrɛnni kɛ sɛgɛsɛgɛlibaw k'ulu sɛgɛsɛgɛ hali bi min ye Bakari Togola ye k'a lamɛn Bakari ni maa minnu jɛra ka baaraw boloda min ye jɛrɛjɛkulu 81 o ɲɛmaaw Bakari Togola k'u k'ulu wele joona joona Bakari Tarawele olu fana bɛɛ lajɛlen lamɛnna tile fila in na Fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na nin ko in kɔni a bɛna wuli kura ye Bakari Togola ka ko ala ma surunya ka daminɛ Fasiriba ko a ko Bakari ko k'ale kelen tɛ signataire ye ale ni maa caman de bɛ tigɛnɔbila kɛ o maa ninnu ni maa ninnu k'u bɛɛ lajɛlen lamɛnna u bɛɛ y'u ta fɔ o tuma u ka kuma ko bɛɛ lajɛlen bɛ kiiritigɛlaw bolo Bakari Tarawele min ye Bakari Togola ye a ko siga kɔni tɛ min na Bakari ani maa 81 u bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min ye goloba kɛnɛ kan ka se ka bɛɛ lajɛlen ɲininka a tiɲɛ n'a nkalon k'a fɛsɛfɛsɛ ni k'a bɔ ɲɔgɔn na miliyari 9 o tɛ nafoloncinin ye o tɛ se ka taa jiwoyo fɛ ten dɛ ni Bakari nɔ tɛ o tuma k'a bɛ labila nka ni Bakari nɔ don o tuma ko nafolo bɛ ɲini k'a bila nɔ na. O de y'a to ɲɛmaaya dɔw bɛ Buwa Jabate kana sɔn ala hali n'a dili ma ne ne sigilen tɛ nin ye anw ja bɛ tigɛ wa anw bɛ siran wa foyi Bakari u y'a bira da la n'i ma kalan kana taa i ye kalanbaaw ka kɛnɛ kan Bubey kalafili banna a ye jɔnni d'u ma i b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ o de ye ale ka sɛbɛnni don o de ye k'a fɔ ka indicateur du renouveau fasɛrɛjɛkulu k'u bɛɛ lajɛlen fo Buwa Jabate n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko nouvelle horizon a ko min ye anw ka commerçant ye ko yalima ko kalabanjiya wa walima lawulinkama bawo n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye anw ka gouvernement ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ CEDEAO olu jɛna ka banburu kɔni ta ni o de ye ɲagili bere ye k'o y'an ka anw ka jamana kuncɛ la n'o kɛla sabu ye ka u ka karangadenw bɛɛ lajɛlen suwa sanfɛla ni dugumana ko k'a bɛɛ lajɛlen datugu wa min ye anw yɛrɛ ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye Colonel Assimi Goïta o kɔrɔfɔ bɔ ka bin ka taa sɔrɔ ale ye jamana in yɛrɛ taabolo bɛɛ lajɛlen maana sɛbɛn dɔ kɔnɔ ka t'o di Ghana président ma o min ye CEDEAO ɲɛmaa ye an bɛ don min na ko bi o kɔrɔfɔ in ma ku Colonel Assimi Goïta la a y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ u y'u ka karangadenw suwa sanfɛla ni dugumana k'anw yɛrɛ y'an da suwa o kɔni kɛla sabu ye min ye anw ka cɛmancɛ fanga bulon ɲɛmaa ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale ye wele bila anw ka jamana sɔrɔ bosobaw ma n'o ye opérateur économique ye ka taa se commerçant jinin ni kumaba bɛɛ lajɛlen ka wele ka sigi kɛnɛ kɔnɔna na jamana in a bɛna bila danga min kan gɛlɛya minnu n'o bɛna sɔrɔ a ko kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka da dumunifɛnw o sɔngɔ o kana se ka yakubaya cogo min na fɛɛrɛ sigi ka fɔ in t'a la ka munumunu o bɛɛ lajɛlen kan wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ se fɛn fɔlɔ min ma o de ye sukaro ye sukaro a jirala k'a fɔ bibi na sukaro b'a la ka feere a kilo kelen 120 fan dɔw fɛ 140 fan dɔw fɛ ka taa sɔrɔ ayiwa kangari bɛ ka da don o don jɔn y'o kɛba ye hali nin ko tɛ yen e t'anw ka commerçant dɔn wa ko sabali e tɛ commerçant dɔn Mali commerçant ka wuli ten dɔrɔn sɔgɔmadennin kelen ka fɛn dɔw sɔngɔw yɛlɛ wa a bɛ fɔ k'a yɛlɛnna k'a kun kɛ fɛn min ye n'o ko banna i b'a ye a sɔngɔ tɛ jigin awɔ a bɛ dulon a tɛ jigin est ce que o ma dɛsɛ foyi k'a sɔrɔ fasiri kɛba n'o ye Mahamane Touré ye a ko min ye maa minnu bɛ yen n'olu fara bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔnjɔkuluba kelen ye n'olu bɛ na ni sukaro donni ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka don anw ka jamana kɔnɔna na olu ka ɲɛmaaba a kɔni laseli in senfɛ i b'a ye k'a fɔ a kɔni a ye hakilisigi kuma ta ni ka ɲɛsin gouvernement ma k'a fɔ min ye sukaro kɔni ye ko jamana in k'a bɛ mɛn ko ka sukaro ni k'a dun k'a sɔrɔ fɛn ma fara a sɔngɔ kan o kɔrɔfɔ bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun damadɔ o kɔfɛ min ye wulikajɔ ye o k'ale o
sabati an ka jamana in k'i do kɔnɔna na koyi o kɔni kɛla sabu ye a ka se ka bɔ ko caman kalama bawo min ye anw ka gazi ye a taara munumunu salo kɛ o fɔlɔ da la min ye sigilo ye o min n'o tun bɛ feere 600 fo ka taa se 700 ma dɛ o kɔni yɛlɛmana k'o kɛ 1,100 ye o fana bɔlen koyi n'i y'a ta k'a lajɛ gazi 9 kilogaramu o min n'o o kun kan ka feere 1,800 o taalen bɛ yɛlɛma ka kɛ 2,500 ye wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ maa b'i yɛrɛ ɲininka yɛlɛma anw bɛ jamana kelen kɔnɔna na wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ wa n'i y'a lajɛ halisa an ka diyara ka taa datimiyala fan fɛ n'o ye sukaro ye o kɔni k'a ye munumunu salo kɛ an ka sigida in damadɔ la n'i y'a lajɛ sigida fɔlɔ kɔnɔna na yan min ye Sotiba dugukɔrɔ ye sukaro kilo b'a la ka feere ye 120 fan dɔw fɛ 130 min ye Falajɛ ni Ɲamakɔrɔ fo ka taa se Senu ma min ye sukaro kilo ye a b'a la ka feere 140 wa min ye Kalabankura ye Zirakɔrɔ ka taa se butigi minnu bɛ n'u a ye munumunu salo k'o kɔnɔna na sukaro kilo bɛ 130 la wa min ye DNCC ye o min ye Direction Générale du Commerce de la Consommation ye olu kɔni ye kangarimada kanta k'a jira k'a fɔ ko sukaro kilo k'o man ka tɛmɛ 100 kan ko nka ko n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye sukaro nanaw ye olu ka jɛkulu ɲɛmaaba o kɔni kɛlen kɔ ka gouvernement hakilisigi kumaw fɔ ka jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen dusu salo ale y'a jira k'a fɔ ko min ye sukaroko ye ko n'a ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ko olu kɔni b'a la k'u sɛgɛ ko gouvernement yɛrɛ b'a se la koyi ko nka ko min ye commerçant kelen ninnu ye ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ u kama a bɛna kɛ sabu ye ka jamana ni jamanadenw bila jamana marabaw ni jamanadenw bila ɲɔgɔn na bawo min y'u ka nin taabolo in ye a bɛna kɛ sabu ye ka jamanadenw tigɛ jamana marabaw la min kɔni kɔrɔfɔ n'an kun y'a fɔ a bɛ waati jan bɔ u ko ten ko ni sɔmina ɲɛnamini ma i b'i sonsoro wa sonsoroli in bɛ ɲini ka kɛ dali yɛrɛ ye koyi bawo min ye gazi sɔngɔko ye ka taa se sukaro ni da dumunifɛn wɛrɛw ma nin bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yakubayalen bɛ ko wa ko ne ye nin bɛɛ lajɛlen da kɛrɛfɛ i da bɛ se fɛn min fana ma o de ye sojɔ minɛ dɔ fana ye n'o bɛ tali kɛ siman na o fana tɔni ko yakubayalen don min ye 20,000 fo ka taa se 27 fo 30 tɔni siman b'a la ka feere o la bibi in na walima DNCC k'a t'a la k'a ka baara kɛ wa n'an ye kɔrɔfɔ ninnu bɔ ka bin i b'a ye o bɛ wuli dɔrɔn ka taa kara yɛlɛ commerçant dɔw la ten k'u ka da suwa ka taa sɔrɔ hakilina ninnu kan ka kɛ badabada de wulikajɔ ni cɛsiri kan ka ɲɛsin nin commerçant kolon ninnu ma minnu b'a la ka wari ɲini cogo juguya kɛ u ka yɔrɔ ka datugu jamana sariya bɛ ka taabolo ni réglementation minnu kofɔ o sariya mana kɛ ɲɛgili bere min o ka boli o kan min ye DNCC ye k'u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ministère du commerce de l'industrie o fana k'i jɔ a jɔyɔrɔ la nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Mahamani Ture a ka fasiri don a ko Bamako maire-ba n'o ye Adama Sangare ale ye taama kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ boloda ni ka taa Libreville Gabon o Traoré ni ka taa siran ka furan k'a jɛ fasiriba ko taama in a bɛ bila minɛn caman kɔnɔ Mali ale ni Gabon o Traoré kabini lawale la Umaru Bwango ale tile i b'a ye k'a fɔ filani teriya b'a ni ɲɔgɔn cɛ maliden minnu bɛ Gabon sigi kɔnɔ a dagosi ka bon i n'a fɔ Gabonka minnu b'an ka jamana kɔnɔ fana dagosi ka bon maa ti maa tɔɔrɔ sɛbɛnfurako la o Traoré an bɛɛ lajɛlen lafiyalen bɛ an ka baara kɔnɔna la fasiriba ko Bamako maire-ba Adama Sangare ale ye taama kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ a selen Gabon faaba kɔnɔ n'o ye Libreville ye a ko min ye Gabon premier ministre ye wari min ye musolaka don ale kɔni ye Adama bisimila ni o ye Roso Cristiano Uzoka ye ale kelen ko Adama Sangare bisimila a ko i nakun ye juma ye dɔ de Traoré dɔ di o kuma nakun fila t'a la o de ye filani teriya mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ bɔri ni fama kɛra ka baaraw boloda baaraw bilala da mun na bɔri baaraw ka ta o dakɔrɔ kelen na bɔri gɛlɛya ni gɛlɛya minnu bɛ kumakako kan maliden minnu bɛ Gabon sigi kɔnɔna la u ka lafiya Gabonka minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ u ka lafiya bɔri nafasɔrɔ sira minnu bɛ n'u datugulen don ka dayɛlɛ fasiriba ko o de ye baara in kologirima yɔrɔ ye fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Gabonkaw ka premier ministre n'o ye musolaka ye n'o ye Rose Christiane ye o Traoré i b'a ye k'a fɔ jɛrɛjɛkulu dɔ sigilen bɛ min kɔni ye jɛrɛjɛkulu belebeleba ye n'ale kɔni ka baara farafinna nansarakan fɔlɔ ni ɲɔgɔn cɛ Bɔkari Traoré i b'a ye k'a fɔ ale de y'o ɲɛmaaba ye n'o ye association internationale ye Bɔkari Traoré fasiriba ko min ye Gabonkaw ka premier ministre ye ale talen k'a ko ye k'a sababu kɛ dɔnniya mun b'a la o tuma dɔnniya in kɔnɔna la ani Adama Sangare n'o ye Bamako maire-ba ye u ka jɛ u ka fɛn caman boloda ɲɔgɔn fɛ sabu Mali yɛrɛ bɛ se ka nafasɔrɔ sira caman sɔrɔ o kɛrɛfɛ fasiriba ko min ye jɔyɔrɔ caman bɛ farafinna tilebiyanfan kɔnɔ ni ka
tila ka taa bila nansara kan fɔlɔ ni ɲɔgɔn cɛ Bubakari Traoré i b'a ye k'a fɔ jɛnɛjɛkulu in a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ baloli la fasoba ko min ye Adama Sangare ale kɔni bɛ wuli waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ka siraw ka furan ka jɛ ka siraw dayɛlɛ Bamakɔkaw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na janko malidenw Bubakari Traoré ko y'a ka wulikajɔ ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ min ye Adama Sangare ye i b'a ye k'a fɔ Bamako ɲɛda yɛlɛmali min ye Bamako k'a kɛ Bamakɔkaw sago ye Bubakari Traoré min ye Bamako gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ yɛlɛma kura ni taabolo minnu bɛ yen an bɛ waati gɛlɛn min kɔnɔna la ni ka se ka lafiya k'a di jamanadenw ma Bubakari Traoré ko taama in bɛ bila nin bɛɛ lajɛlen minɛn kɔnɔna la parce que b'a ko k'a min ye sanjikɔrɔ wɔsi ye o tɛ dɔn ko nɔ tɛ min ye Bamako maire n'o ye Adama Sangare ye Bubakari Traoré filani teriya bɛ Bamako ni dugu o dugu cɛ o tuma ko bi de ka di ni kunu ye min ye hali bi a ka politiki taabolo a ka kumaw a n'a ka maa bɛrɛbɛrɛ taabolo Bubakari Traoré ko maa bɛ se k'i jigi d'a kan hali bi ɲɛta la Bamako kɔnɔna la kunnafoni filanin ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate Mali tribune k'u fo ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau ko ni bozo jɛ n'a fɔra k'i ni bozo jɛ ye du ye i b'a ye n'Ala ma jan kɛ ani jɔ jiman bɛ don sɔli ka don i kan n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka jamana marabaaw ye n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye kɔsada in na min ye kununko ye hali a ma mɛn dɛ u ye kɔrɔfɔ dɔ lase n'o ye laseli ye communiqué dɔ bɔra ka kɛ communiqué min ni a jamutɛnɛ ye o sɔrɔ ko o mana indicateur du renouveau kɔnɔna na wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ a bɛ fɛn jumɛn kan min ye kununko ntɛnɛn ye n'o bɛnna janvier kalo tile 24 ma san 2022 min ye anw ka gouvernement ye a k'u bɛ kangarida kan kɛ ka ɲɛsin royaume de Danemark ma k'a fɔ kɛlɛ tɛ koyi min ye opération Takuba force Takuba o min n'o filɛ nin Sahel kɔnɔna na o min ni a dajuru bɛ Faransi jamana n'a a nɔfɛmaw bolo k'a fɔ ko min ye Danois ka force spéciale maa caman kɛlɛkɛcɛ caman ye olu de nana k'a sɔrɔ yamaruya ma ɲini anw ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'u ta y'u yɛrɛ kɛ awɔ o ko ten n ka kuma tɛ nin ya n'i ko ni bozo jɛ ye sokɔnɔna ye ni janto ma kɛ ani jɔ jiman bɛ don i ka so i tɛ hakɛ to ɲinikɛ bo n'o tɛ i tɛ jɛgɛ dun bi dɛ n ko n teriw don o bɛ jɛgɛ tigɛ la dɛ ayiwa jɛgɛtigiw don dɛ salen kɔni ayiwa dumuni ko mana wuli e minɛ n'a ye dumuni ye e teriw don sira jumɛn kɔnɔ n teriw don kana bɛɛ ɲɛɲini tɛmɛni ye Jabate min ye a jamu tere ye a ko anw ka gouvernement marabaaw u ye sɛbɛn kɛ u ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw u ye sɛbɛn kɛ sɛbɛn min kɔni i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na kununko ntɛnɛn janvier kalo tile 24 san 2022 kangarimada kan ta k'o ta ka ɲɛsin royaume du Danemark ma k'a fɔ u ka force spéciale min n'o n'an bɛ Takuba kadira kɔnɔna na u ka segin n'u ye joona ka bɔ anw ka dugukolo sanfɛla la bawo yamaruya ɲini ma kɛ anw fɛ u b'a ɲini Mali ka terijɛkulu la jamana wɛrɛw fɛ minnu kɔni bɛ yen ni filaninteriya b'an ni ɲɔgɔn cɛ wa a bɛ mana fɛn min kɔnɔna na o de bɛ protocole additionnel applicable di ka o kofɔ min bɛ partenaire d'opération Union européenne kadira kɔnɔna na o bɛ taa ni o ye wa min ye force Takuba ye o force min n'o kɔni bɛ Sahel kɔnɔna na ni o nana n'an bɛɛ lajɛlen kun ye tɛgɛrɛ minɛ i n'a fɔ MINUSMA k'a fɔ k'o nana an ka jamana bɔ bolo la jamana 5 minnu bɛ yen n'olu kɔni tɛ kun bɛ ɲɔgɔn na min ye bamajɛla wale ye o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na nka an caman fɔ n'an jigi kɔ koyi min ye force Takuba ye royaume du Danemark jamana ɲɛmaaw kɛlen kɔ ka kangarimada k'a ta ka ɲɛsin u ma wa a jiral'u la k'a fɔ don tɛ d'u ma koyi communiqué in kɛla waati min na dɛ o k'u ka sɔrɔdasiw salo dɔrɔn ka segin n'u ye Asimi awɔ ne y'o f'i ɲɛna an bɛ nin nɔfɛ o ni ne tun b'an jɛ i jɔ sa cɛ gɛlɛya ni kankelentigiya jamana in marala siya jumɛn ni jumɛnw fɛ de minnu ye jamanakuntigiya kɛ e k'o fɔ ne kan Modibo Keyita Musa Traoré Amadou Toumani Touré a tɔ fara kan bɔra jɔn da kɔnɔ e de b'a bɛɛ fɔ n ye dɛ wa n bɛ min f'i ɲɛna nin y'anw miyankaw ka tile de dayɛlɛlen wa an bɛna jira malidenw na k'a fɔ ɲɛdɔnya de tɛ kɛ jamana in na o banna pewu kana siga dɔ kɛra sa k'a fɔ min ye Danois ninnu ka nin force spéciale ye u nali min kɛla k'a sɔrɔ u ma yamaruya ɲini kɛ anw ka jamana fɛ u ka segin n'u ka sɔrɔdasiw ye wa k'anw ka jamana k'a tɛ kɛ batɛmɛsira ye n'i b'a fɛ ka na anw ka jamana kɔnɔ min ye finitigila kunda i bɛ yamaruya ɲini de kɛ jamana fɛ fɔlɔ n'olu ye yamaruya d'i ma i bɛ sɔrɔ k'u ɲun ka na ni o ye mɛ ka taa fɔ k'e ni jamana wɛrɛ ka di olu anw ka jamana ye yamaruya di a ma yamaruya di e b'i ka sɔrɔdasiw ɲun ka na k'o tɛ bɛn tuguni Faransi don dɛ e ko ten wa hali nu juru bɛ jɔn bolo Nations Unies na ayiwa
ko te ɲini ka ban sa wa a bɛ ɲini ka nɔgɔya dɛ o mana faransi kɔ dɛ faransi don dɛ awa a ko in de bɛ ɲini ka ban ten ala k'a ban amina yarabi min ye a jamutene ye a ole kɔni y'a jira k'a fɔ maa bɛ sigi ka anw ka gouvernement n'o y'an ka camancɛla fanga ɲɛmaaw ye u ka nin kangarima dakan ni ka a ta k'a lajɛ a bɛna bɔ a sira ma wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nka min ye Danemark n'o ye royaume du Danemark ye k'a fɔ ko kɛlɛ t'an ni ɲɔgɔn cɛ koyi teriya b'an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati jan bɔ ko nka ko taabolo min n'o bɔra ka k'u fɛ nin tile fila in kɔnɔna na u ka nali u ka segin u ka n'u ka sɔrɔdasiw ye o jamana fila in olu ka yamaruya a fɔ jamana fila in u ka hɛrɛ de bɛ o la n'o ye Danemark royaume du Danemark ye ani anw ka faso Maliba ye nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna na Abdramane Dembele Abdramane Jamutene a ka sɛbɛn an bɛ dɛgɛ min o bɛ bɛn jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Wajabate namu ndara nana dantigɛli ba tɛ o la hali ne ko bala cogo bɛ di Bokari jona jona ne bɛ tigɛ don soir de Bamako fasiriba n'o ye Laya Jara ye kalimutigi Laya Jara a ko an ka taa Kenedugu wari Kenedugu kunkan k'a sɔrɔ la maa minnu bɛ ka bamanciya wale kɛ ni ka denmisɛnnakaw sɛgɛrɛ ko tigɛ dar'u kan o ɲɛna kunu an y'an da don kibaruya kelen na fasiriba ko n'o ye Laya Jara ye a ko kamanagan tun bɛ kin fila la Kenedugu n'o ye Mamasoni ani Wayarima ye fasiriba ko janvier kalo in jɔ furadama ka na bila sisan na maa min ni tora bamanciya wale la denmisɛnnaka maa 5 bɔɲɔgɔnko maa minnu bɛ n'u jogina u dagosi ka bon siga kɔni t'a la maa minnu bɛ ni dangana jugu la wɔtɔrɔ de o ye tiɲɛnikɛlaw ye minnu ka baara ye ni ka adamaden joli minɛ walima ka adamaden kunkolo tigɛ ka k'u ka diɲɛ mago ye fasiriba ko min ye densɔnmaw ye bolo kun b'u kun ni ka worontɔ an b'an komi an b'an jami mun bɔnna de binna an ka kin kan jɔn ni jɔn de bɛ k'an ka denmisɛnninw minɛ ni k'u ninkɛnɛ karaba Bokari Tarawele o kuma ko tigɛ tara ka da u ka premier arrondissement policelakaw fɛ fasiriba ko Bokari tigɛ talen kɛ ka da u kan kuma min na sabu min kɔni ye karidon ye ka dugu jɛ ntɛnɛn na Bokari dɔdɔlumani ni jateminɛ kɛra ni ka ɲɛsin ni maaw ma o kuma u minɛlen a yirala k'a fɔ ko fɛn bɛ ji jukɔrɔ min ka girin ni bama ye min ye ni maa minnu minɛna Bokari Tarawele u y'a yira k'a fɔ k'olu ka baara ye réseau de ye ko maa ni maa minnu bɛ réseau in na Sikaso dugu kɔnɔ ka taa bila fan wɛrɛ fɛ k'a dagosi ka bon dɛ ko n'u bɛ kuma ko fali de ye sange kɔrɔ dɛ u ka kuma an b'o de fɛ fasiriba ko Bokari min ye jama ko k'u tɛ kuma o kuma ko k'a ko ban pe article 320 o ye maa saba bɔ a la taji ani alimɛti fasiriba ko jama kun n'u ka kiri tigɛ u yɛrɛ ye o kuma min kɔni ye policelakaw ye olu ko k'a ko tɛ kɛ ten n'a y'u fa k'a ko ban pewu o kuma a jɛrɛjɛkulu tɔw tɛna se ka dɔn a y'a to an ka taa n'u ye ka ɲininkali busamisɛn gaw la u k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sabu u bɛ fanga ka bolo kɔnɔna na ka ban min kɔni ye dɔw ye olu ye ɲangata sɔrɔ ka ban nka min kɔni ye dɔw ye Bokari olu bɛ bolo kɔnɔna la min ye premier arrondissement policelakaw bɛ k'u sɛgɛsɛgɛ jɔn ni jɔn de b'a ko ju la munna u bɛ ka denmisɛnninw kunkolo tigɛ munna u bɛ ka denmisɛnninw fan dɔ tigɛ walima ka denmisɛnninw joli minɛ ka taa n'u ye u bɛ taa kɛ mun ye ko fali bɛna ye sange kɔrɔ dɛ o k'u bisi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛnni don Laya Jara ni y'ale ka fasiri bila ne bɛ Nouvelle Horizon ta nin ye maa min ka fasiri ye nin ye ayiwa olu fana y'a sɔrɔ radio France Internationale de fɛ nin ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye kan min n'o b'a la ka kɛ Cameroun jamana kan n'i y'a ta k'a lajɛ farafin jamana caman taalen bɛ ɲɔgɔn kunbɛn ye fɛn min kɔni min ye farikolo ɲɛnajɛ ye o kɔni o bɛ se ka don ba la cogo min na n'o ye kani ye kani o daminɛlen kɔ Cameroun jamana kan i b'a ye k'a fɔ u ka dolanci kɛnɛ minnu bɛ yen tuma ni tuma i b'a ye k'a fɔ dolancijɛkulu olu bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ ninnu kɔnɔna na wa min ye u ka dolanci kɛnɛ min bɛ yen n'a bɛ wele ko stade Dolembe min n'a filɛ nin ye Yaoundé o kɔni kunun ko ko a ma kɛ kasara ye wa bawo maaninfinw olu de kɔni ɲɛna ɲɔgɔn digidigi daminɛ stade donda la min mɔgɔ t'a sugu dɔn dɛ finitigilakaw n'o ye Cameroun ni policelakaw ye olu de tun kɛn bɛ ka stade daminɛ ka giri datugu giri dayɛlɛlen ko maaw ka don olu ye ɲɔgɔn digidigi de daminɛ o ɲɔgɔn digidigi taara wolofɛn min na a tɛ se ka ɲɛfɔ bɔ Jabate min ye maa 8 ye olu kɔni tola sisi la maa 8 olu kɔni ninkɛnɛ karabala ku min ye o maa 8 la denmisɛnninka dɔ tun b'a la min si bɛ san 6 bɔ ɲɔgɔnko la o bɛ a la maa bɛ dogo don de kɛ sa Ala k'u hinɛ maaw n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye commission d'organisation de la CAN min n'o
bɛ Cameroun kɔnɔna na ka taa se kafu ɲɛmaaya jɛkulu ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u ka maa ci ka taa kɛnɛ in kɔnɔna na sa ka se ka taa ko ni k'a sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛɲini fɛn min nana ni a ye a ɲɛ ka ɲini maa minnu n'o bana taa dagosi bonyana kosɛbɛ min ye lapitaniso min n'o ni stade ka surun Yaoundé kɔnɔna na o y'olu ta ni ka teliya ni o ye ka taa n'u ye waasa kɛnɛya tigilamaw olu bɛ se ka o wakili don ni maa kofɔlen ninnu na wa n'i y'a lajɛ fana a jirala k'a fɔ min ye maa ninnu ye u kɔni ka kɛnɛya ko wulikajɔ ni cɛsiri kɔni t'a mɛn ka ɲɛsin u ma minnu kɔni fatula fɛɛrɛ ni dabaliw b'a la ka tigɛ waasa u ka janaja ko o bɛ se ka kɛ teliyala cogo min na maa b'i yɛrɛ ɲininka ko yalima polisiw kun kɛn bɛ ka girin datugu ka da kun jumɛn kan wa a dayɛlɛlen kɔ jɔnni ye maaninfinw bila ka hi kɛ stade donda kan fo ka taa nin bɔ a la ɲininkali bɔ an bɛ ka kɛ kunnafoni filɛ an ye min n'an y'a sɔrɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na olu fana y'a sɔrɔ RFI o ka kunnafoni duman tɛ o tuma Camerounkaw k'u jilaja ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ka n'u sɔrɔ ko kabako ko de b'a la ka kɛ kabi kani in daminɛna m'anw ka joueli ko fɔlɔ ye wa Albitre sina ka ballon bila ten 85 minutes ɲɛnamini ye Albitre sɔrɔ o tɛ b'a la o a ye filen fiyɛ ko 2 de kɛ awɔ a kun t'a yɛrɛ bolo kabako ko dɔrɔn a bɛ ɲɛnabɔ o ayiwa o tuma Bakari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sɛbɛnnikɛlaw fara lamɛnnikɛlaw kan radio minnu b'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila na ko bɛɛ lajɛlen ni ce